Alamsa October kalo tile fila sanba fila ni mugan ani duuru DMS TV channel muso ani cɛw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanuba kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ni aka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu kɔni cɛsirilen don jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na fɛnkolo yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma o lakanani baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɛlɛli o fɛnɛ bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka baara kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko septembre kalo tile 17 tɛmɛnen sanba 2025 Keɲeba commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni sera ka hɔ bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan Keɲeba localité yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni sen donnen don ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni trafic ba dɔ la an ka Mali jamana kɔnɔna na. Couvre-feu min sigira ka région kɔnɔna na kabini juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen sanba 2025 min ye Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni hale ye laseli kɛ tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 sanba 2025 k'ali sa dɔ bɛna na fara couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan ka sanga ni Kayi région yɛrɛ kɔni lakanako yɛrɛ kɔni tiɲɛni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu yɛrɛ kɔni k'o daminɛna kunu araba octobre kalo tile fɔlɔ sanba 2025 ko wa kun bɛ cɛ octobre kalo tile 30 nata in na sanba 2025 ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ sufɛla 0 heure la ni k'a ban sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 de la. Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdurahmane Tchane hali min ko nana tile kelen visite la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 sanba 2025 an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko nin don kofɔlen in na min ye Niger jamana ɲɛmaa ye k'ale yɛrɛ kɔni taara ni ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yani Général Abdurahmane Tchane yɛrɛ kɔni ka taa ni ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a nana kun min yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni kumaɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛna hani an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye Niger jamana ɲɛmaa a bɛ conférence de presse kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ walawalali kɛ o ko in na an fana bɛna da se olu yɛrɛ kɔni ma ne ka olu ɲɛfɔ aw ye. Kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na polémique yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal jamana kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fanga la Sénégal jamana kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko min ye Macky Sall n'o ye Sénégal jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni k'o ye juru dɔ yɛrɛ kɔni ta Sénégal tɔgɔ la ko wa ko juru in yɛrɛ kɔni kun dogo mɛ maa si kun tɛ a kalama ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni ka dette yɛrɛ kɔni bɛ fɔ wagati min na o ma nin juru kofɔlen yɛrɛ kɔni fara kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na la conférence dɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ ni Macky Sall ale sen donna conférence min yɛrɛ kɔnɔna a bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko yɛrɛ kɔnɔna Macky Sall ka kɔrɔfɔ la k'ale ma juru foyi yɛrɛ kɔni ta ni ka o dogo Sénégal jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔna ko min ye Sénégal autorité ma o y'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni bɛ ka nkalon yɛrɛ de kɔni tigɛ ne ka da hale la ko ɲɔtɛ ni ɲɔgɔnna juru yɛrɛ kɔni tɛ se ka dogo jamana kɔnɔna na o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ Sénégal ka sɔrɔ ko ministre fɛnɛ bɛ bɔ ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma an bɛna da se u ka kuma fɔta ninnu ma ni ka olu fɛnɛ ɲɛfɔ aw ye. Kunu araba octobre kalo tile fɔlɔ sanba 2025 min ye Général Abdurahmane Tchane n'o ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kunbɛra Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré a yirala k'a fɔ ko min ye Niger jamana ɲɛmaa ale kɔni na bɛ teriya ale ni baara visite de la Burkina Faso jamana kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 sanba 2025 Afrique du Sud ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni o ye Nko Sinati Emmanuel yɛrɛ kɔni ko bɔtara kɛ ale yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud ka ni ambassadeur yɛrɛ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra ale ka saya yɛrɛ kɔni kan o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛna fɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni i fili ka bɔ a ka hôtel yɛrɛ de kɔni fenêtre fɛ ko wa a b'i fili wagati min o y'a sɔrɔ a kɔni kun bɛ étage 22 yɛrɛ de kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ ɲɛnaminimafɛn donni yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ni fɛn ninnu kɔlɔlɔw ma ko septembre kalo tile 17 tɛmɛnen sanba 2025 Keɲeba commissariat de police maaw ni olu ka ɲɛmaa ye commissaire principal Mustafa Kante yɛrɛ kɔni ko ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka opération yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u bolo da maa fila kan a bisigalen bɛ k'a fɔ ko maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka baara de ɲɛnaminimafɛn
ɲɛnaminima fɛn feereli ye an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ko ɲani opération yɛrɛ kɔni ka kɛ o y'a sɔrɔ commissariat ma yɛrɛ kɔni olu kun ye kunnafoniya dɔ sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la min ma sɔn ka a yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ. Ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni balila ne ka appel de kɛ commissariat maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. A tigi ka appel kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Bamako ni ka taa Sakola Bada yɛrɛ kɔni localité kɔnɔna na ko ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko colis dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen colis min a bɛ n'a fɔ o kɔni ye ɲɛnaminimafɛn de o tigi ka nin appel yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye commissariat maaw ye olu ma ko bila da kelen da la yɛrɛ kɔni olu teliya joona ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka se ka u bolo da ni bolimafɛn in kan ɲɔni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ka don jamana kɔnɔna na ko commissariat maaw yɛrɛ kɔni kabini u sera sira kofɔlen yɛrɛ kɔni ka teliya la u sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan ko maa fɔlɔ o si bɛ san 28 na maa filanan ale kɔni si bɛ san 31 yɛrɛ de kɔni na ko wa bisigan bɛ k'a fɔ ko ni maa fila yɛrɛ kɔni sen don bɛ réseau dɔ yɛrɛ kɔni na réseau minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye ɲɛnaminimafɛn feereli ko de ye an ka jamana kɔnɔna na ko polisiw yɛrɛ kɔni kelen ka ni maa ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni lajɔ u ye wolomali min yɛrɛ kɔni kɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wolomali taara kɛ sababu ye n'u taara bɔ hashish ni ale ye cannabis n'o ye ɲɛnaminimafɛn o résine yɛrɛ de kɔni u taara bɔ o bloc 10 de kan ale ni tramadol ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni u taara bɔ o fɛnɛ plaquette 34 yɛrɛ de kɔni ka bolimafɛn in kɔnɔna na ko cɛ fila minnu minɛna ni opération in na ale ni ɲɛnaminimafɛn minnu yɛrɛ kɔni minɛna k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara ni ka taa n'u ye an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo ka walasa min yɛrɛ kɔni cɛ fila ninnu ye olu ni ɲakili min yɛrɛ kɔni kan ka don na nataw la u ka nin walejugu in na fɛɛrɛ ka latigɛ u ɲakili yɛrɛ kɔni ka da u kan commissaire Kante ni ale de ye Kɛɲɛba commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ sinsin k'a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'alisa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni complice wɛrɛ bɛ nin maa ninnu na ka fɛɛrɛ latigɛ k'u complice minɛ ale ni n'a sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ye ka réseau yɛrɛ kɔni ci ale ni maa fɛn fɛn nɔ yera nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ k'olu fɛnɛ minɛ ni ka u di an ka kiiritigilamaw ma ni opération in kɛra sababu ye ni k'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye an ka Mali polisiw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati olu fɛnɛ cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli baaraw la an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na commissaire Kante ale bɛ segin ka kokura ye ni ka wulimada kɛ ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakanani baaraw la ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛli u ka o lakanani baara yɛrɛ kɔni na population yɛrɛ kɔni bɛ se ka min kɛ o de n'an bisigara maa min yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw la an ka o kɔni signalé an ka lakanatigilamaw ye ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye ɲɛnaminimafɛn ko yɛrɛ kɔni ni o ye problème ba ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o kɛra an bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni fɛn kofɔlen si la tununi na ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ nin yɔrɔ in fɛnɛ na an bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ni jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye ni ka nin fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni si la tun ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni k'an fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnaminimafɛn si la tun walasa min ye an ka jamana sifinnakaw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni tanga nin fɛn jugu ye kɔlɔlɔw ma halisa ko couvre-feu o kɔni bɛ to Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na octobre kalo kuntagala bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 san 2025 Kayi gouverneur ni o ye général de brigade Musa Sumare yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na Kayi région kɔnɔna na k'alisa couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ continuer ka tile 30 yɛrɛ kɔni fara kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna kunu araba octobre kalo tile fɔlɔ ko wa bɛ ban octobre kalo tile 30 nata in na san 2025 hakilila jiginna juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen de san 2025 couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna Kayi région kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ continuer Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tile 30 wɛrɛ yɛrɛ kɔni nana fara ni couvre-feu in kan walasa ka se ka continuer ne ka Kayi sigibaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ko couvre-feu yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sufɛla zoro la ni ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔni na ko nin heure kofɔlen kuntagala kɔnɔna na bolimafɛntigiw ale ni senamatigiw yamaruya tɛ olu si yɛrɛ kɔni bolo ni Kayi région yɛrɛ kɔni kɛnɛmana na nka a yirala k'a fɔ ko restriction dɔw yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yamaruya bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ni ka bɔ nin heure kofɔlen in na Kayi région kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni jɔ o ye an ka Mali lakanatigilamaw ye ni o ye force de défense et de sécurité yɛrɛ kɔni yamaruya bɛ olu bolo ni heure kofɔlen in na ka kɛ kɛnɛmana na ka d'a kan olu de bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati k'olu fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni ambulance minnu bɛ
mission yɛrɛ kɔnɔna yamaruya bɛ olu fɛnɛ bolo ni heure kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ka se ka ye kɛnɛmana la ko n'a bɔra olu fila yɛrɛ kɔnɔna ko k'a daminɛ sufɛla zoɛr la ni ka bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 la a dagalen tɛ maa si yɛrɛ kɔni ka ye Kayi région kɔnɔna na ni mesure min yɛrɛ kɔni bɛ sen na Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛ kɛ sababu ye ne ka adamadenw n'u bololafɛnw ale ni bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ka dɔ bɔ olu bolili heure kuntagala yɛrɛ kɔnɔna Kayi région kɔnɔna na général de brigade Musa Sumare ni ale de ye Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kumakuncɛ kuma na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka ni région kofɔli lakana sabati a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin Kayi sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma a b'u fo kosɛbɛ u ka muɲu yɛrɛ kɔni na nin lakanabaliya ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye a ka nin couvre-feu ko in communiqué ko Kayi sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na n'a faamu ko wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na n'a labara cogo ɲuman na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi couvre-feu halisa ale bɛ continuer yɛrɛ kɔni k'a daminɛna araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ wa a kun bɛ cɛ octobre kalo tile 30 nata in na san 2025 tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 san 2025 Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni ale kun bɛ teliya ani baara visite yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin nali ko in na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye délégation wulila ni ka taa Niger kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kunbɛn aéroport la kunbɛli cogo ɲuman na ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni taara maa fila ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Kuluba palais yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ an ka Bamako kɔnɔna na u ka o maa fila ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger ka délégation ale ni Mali ka délégation olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la a yɛrɛla k'a fɔ ko min ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye Général Abdramane Tchani k'ale kun nana tile kelen visite la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a ka nin visite yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na a nana kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na Niger jamana ɲɛmaa a kɔni bɛ o da Mali jamana kɔnɔdenw tulo kan Général Abdramane Tchani ka kɔrɔfɔ la k'ale ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna na ko kɔni bɛ tali kɛ conférence des états du Sahel ko yɛrɛ de kɔnɔna ni o ye AES ye ko a k'a nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kɔni walasa AES yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛtaga fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra o la ka se ka o ɲɛtaga kuma ɲɔgɔnya nin tɛmɛ ani Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛla la Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko AES ni o ye alliance des états du Sahel ni nin fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni sigira sen kan san 2024 juillet kalo tile 6 Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni ko AES yɛrɛ kɔni sigira fɛnba saba de kan o fɛnba saba ninnu ye lafasali lakana diplomasi ale ni ɲɛtaga yɛrɛ de kɔni ko AES yɛrɛ kɔni sigira ni fɛnba saba ninnu de kan AES sigira ni fɛnba saba minnu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni Général Abdramane Tchani a b'i da se o fɛnba saba nin bɛɛ lajɛlen ma ni ka olu walawala ale ni AES yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini a sigira fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɛtaga minnu yɛrɛ kɔni yira ni fɛnba saba nin na a bɛ walawalali kɛ o kow la ko min ye lafasali ni lakanako yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ne ka finitigi jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni sigi a tɔgɔ la Général Abdramane Tchani ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni lafasali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛtaga min yɛrɛ kɔni donn'o la AES jamana kɔnɔna na a bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la a y'a yira k'a fɔ ko AES jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka laɲini de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka AES yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw dilan olu tɔgɔ la ko wa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka ni force unifiée yɛrɛ kɔni sigi sen kan teliya la Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko AES ka ni force unifiée yɛrɛ kɔni état major ni o siège yɛrɛ kɔni bɛ Niger faaba de la ni o ye Niamey ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko force unifiée yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ ka ban ko bataillon bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka ban ko wa wagati nataw yɛrɛ kɔni na u bɛna na baaraw daminɛ k'ale kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES yɛrɛ kɔni ka ni force unifiée yɛrɛ kɔni ye baara daminɛ ka ban ka d'a kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni force unifiée ni yɛrɛ kɔni ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ka ban ko min ye diplomasi sira yɛrɛ kɔni Général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye AES ye représentant yɛrɛ kɔni a kɛra Nations Unies la walima a kɛra ɲɔgɔn ye yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ko AES jamana représentant yɛrɛ kɔni bɛ position kelenw de garder wa u bɛɛ lajɛlen bɛ décision kelenw de ta ɲɔgɔn ye kɛrɛw ale Nations Unies na ko wale yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni ye AES olu ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ko kɔnɔkulu kelen diɲɛ sɛnibaw sanfɛ min ye ɲɛtaga ko ta yɛrɛ kɔni Général Abdramane Tchani a y'a yira k'a fɔ ko AES yɛrɛ kɔni bɛ ka banque dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan o ko la ko AES ka sɔrɔ ko yiriwali ko yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka Banque confédérale d'investissement et de développement dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan wa a ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko AES jamana ɲɛmaaw ni o ye capitaine Ibrahim Traoré Général Abdramane Tchani ale ni
Général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni k'ale a tɛna na mɛn yɛrɛ kɔni olu bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ an ka Bamako kɔnɔna na yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni na u bɛna na kuma banque confédérale yɛrɛ kɔni sigili la sen kan yɛrɛ kɔni banque yɛrɛ kɔni bɛna sigi fɛnba minnu kan hale ni banque yɛrɛ kɔni bɛna marché cogo min AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛna décision ta o ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan u ka donna nata ɲɔgɔn ye o la o y'a yira k'a fɔ ko min ye AES banque sigili ko yɛrɛ kɔni sen kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko presque k'a fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labɛnna ka ban Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni ale ka nin kuma in kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi kɛ a ka visite fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o kɛra san 2023 novembre kalo wagati a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in yɛrɛ kɔnɔna na ale ka visite fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na ko visite in yɛrɛ kɔnɔna ale kun nana Mali jamana kɔnɔdenw fo u ka jukɔrɔma don ale ni u ka sacrifice yɛrɛ kɔni kɛli la Niger yɛrɛ kɔni fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati min yɛrɛ kɔni CEDEAO ma kun kɛmɛ ni ka Niger yɛrɛ kɔni bɛna sigi k'u bɛna agression militaire yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw ye jukɔrɔmadon min kɛ ni ka ɲɛsin ale ka jamana yɛrɛ kɔni ma k'ale ka nali ko fɔlɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale kun nana Mali jamana kɔnɔdenw fo wa o jukɔrɔmadon in de la Général Abdramane Tchani ale kɔni ye a ka nin kuma yɛrɛ kɔni kuncɛ ni hommage kɛlen ni ka ɲɛsin Sahel jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ révolution min na an bɛ wagati min na i y'a fɔ ko bi ko AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni bɛ ka révolution yɛrɛ kɔni siraw bɛɛ bɔ ko ani Ala sɔnna ma yɛrɛ kɔni ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ye guide ni kɛlɛ in na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la k'u bɛ sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ko in na min ye Niger jamana ɲɛmaa ye bakurubaya la ale kɔni ye nin kuma ninnu de fɔ a ka discours kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ de kɔni kɛra ale nakun ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'a ye lawasaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ hani furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin kuma ɲɔgɔnya in na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na Sénégal jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Macky Sall yɛrɛ kɔni ale ka wagati laban déclaration yɛrɛ kɔnɔna na a ka o déclaration min yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko ale Macky Sall yɛrɛ kɔni ka fanga wagati ko juru dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ Sénégal yɛrɛ kɔni kan ale ye juru min yɛrɛ kɔni dogo ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Sénégal ka sɔrɔ ko ministre ale kɔni fɛnɛ bɔra ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Macky Sall yɛrɛ kɔni ka déclaration in ma Sénégal ka sɔrɔ ko ministre yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko warisara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ jamana ka institution yɛrɛ fɛ ko a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye FMI ma yɛrɛ kɔni ni olu de ni juru kofɔlen don Sénégal yɛrɛ kɔni kan na k'olu bɛna ɲɛfɔli kɛ juru in yɛrɛ kɔni donna lahalaya minnu kɔnɔna na ko FMI ma bɛna ɲɛfɔli kɛ o ko la don n'a nataw la septembre kalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 min ye Macky Sall ye ale kɔni sen donna panel du think tank yɛrɛ kɔni na ni fɛn kofɔlen tun bɛ ka kɛ États-Unis faaba la ni o ye Washington ye o panel yɛrɛ de kɔni sen fɛ min ye Macky Sall ye n'ale ye Sénégal jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ bɔ ni ka FMI maaw yɛrɛ kɔni ka kuma dɔ yɛrɛ kɔni nkalontigiya ni FMI maaw ka o kuma in yɛrɛ kɔni de ko min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ye ko dollar wari miliyari 7 yɛrɛ kɔni juru bɛ olu la ko wa juru in yɛrɛ kɔni dogolen don min ye Macky Sall a bɔra k'a yira k'a fɔ ko FMI kɔni o kuma min fɔ ko ye nkalon ye Macky Sall ka kɔrɔfɔ la ko ni ɲɔgɔnna juru yɛrɛ kɔni tɛ se ka dogo cogo si yɛrɛ kɔni na ko FMI maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kuma min fɔ ko kɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ na ko ni juru foyi t'a la ka d'a kan ni ɲɔgɔnna juru tɛ se ka dogo cogoya si la a y'a yira k'a fɔ ko ni Sénégal yɛrɛ kɔni ka procédure institutionnelle ta k'a lajɛ u ka instance nationale bɛ contrôle min boli u ka jamana ka wariw kan ale ni k'u ka bailleurs internationaux yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni bolo u ka wari sɔrɔ siraw yɛrɛ kɔni kan ko ka olu yɛrɛ kɔni to yen nɔ ko cogoya si la i tɛ se ka ni ɲɔgɔnna juru yɛrɛ kɔni dɔn ko juru yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye jamana ye ale kɔni ye layidu ta ani bailleurs ni ɲɔgɔn cɛla la juru min k'a bɛ tila k'a sara ko juru kɔni ye convention financière dɔ yɛrɛ kɔni ye min tɛ se ka taa jamana kɔnɔna na cogoya si la ni Cour suprême maaw hakilina de y'a la ko Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na monnaie locale de bɛ olu bolo ni o wari in ye CFA ye ko ni juru nana k'a bɛ tɛmɛ BCEAO de fɛ ni o ye Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ye ni BCEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana 8 yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko ni minnu yɛrɛ kɔnɔna na juru yɛrɛ kɔni don olu bɛ wari in bila ka taa di BCEAO maaw yɛrɛ de kɔni ma o b'a yira k'a fɔ ko juru bɛ taa jamana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko misaliya yɛrɛ kɔni ni juru in yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ a bɛ dollar la walima a bɛ euro yɛrɛ kɔnɔna ni o kɛra yɛrɛ kɔni BCEAO maaw de bɛ wari in minɛ a dollar lama walima a euro lama ko bɛ sɔrɔ ka wari in yɛrɛ kɔni converti ni k'a bila jamana ka wari yɛrɛ kɔni valeur la ni o ye CFA yɛrɛ kɔni
n'o kɛra o bɛ sɔrɔ k'a di Sénégal gouvernement maaw ma. Macky Sall bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ko ka FMI ka surveillance ba in to yen ni o surveillance yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sanga ani wagati ko cogo di Sénégal yɛrɛ kɔni bɛ se ka ni ɲɔgɔnna juru dogo ko fana bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ ale Macky Sall yɛrɛ ni ale kun ye président ye o wagati la ka sɔrɔ ale tɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kalama ko tɛ se ka kɛ cogoya si la ko nin bɛ se ka dogo cogo di ka sɔrɔ Cour des comptes Assemblée nationale walima ministère des finances olu tɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kalama ko bɛ se ka kɛ cogo di ko fo ɲɛfɔli yɛrɛ de kɔni ka kɛ ko ɲɔtɛ ko nin tɛ se ka kɛ cogoya si la yɛrɛ kɔni ko juru yɛrɛ tɛ se ka taa ka sɔrɔ Cour suprême maaw ma o hakilina yɛrɛ kɔni di juru tɛ se ka taa ka sɔrɔ FMI min bɛ ni ɲɔgɔnna surveillance ba yɛrɛ kɔni kɛ o tɛ a kalama wa juru tɛ se ka taa ka sɔrɔ Cour des comptes Assemblée nationale ministre des finances walima jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tɛ o kalama ko bɛ se ka kɛ cogo di kabini Macky Sall kɔni ye déclaration yɛrɛ kɔni kɛ a ka nin panel yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Sénégal gouvernement maaw ye olu ma ko bila da kelen da la u bɔra teliya la ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ma Sénégal ka sɔrɔ ko ministre ni o ye Abdourahmane Sarr yɛrɛ kɔni ale de bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Macky Sall ka nin kuma in ma a bɛ Macky Sall yɛrɛ kɔni jaabi bɔlɔlɔsiraw de kan ko FMI maaw ka conseil d'administration nata in yɛrɛ kɔni na ko FMI maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛcogo la olu Sénégal autorité maaw ye ko FMI maaw ka nin conseil d'administration yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛna min ɲɛfɔ Sénégal maaw ye o de ye cogo di Sénégal autorité maaw sera ka nin données kolon ninnu di cogo di ɲani ko ka kɛ ale ni ko tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ données minnu yɛrɛ kɔni bɛ di autorité maaw fɛ o données bɛ se ka kɛ données kolonw ye Sénégal ka sɔrɔ ko ministre bɛ tila ka fara k'a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko paiement minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ étranger yɛrɛ kɔni na ko o paiement ninnu yɛrɛ kɔni tɛ na BCEAO sira fɛ a bɛ tila k'a ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ ko Sénégal ka ressources minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wari dɔw yɛrɛ kɔni labɔra yen nɔ ko wa o kɔfɛ Sénégal autorité maaw yɛrɛ kɔni ye rapport min yɛrɛ kɔni kɛ u y'a dabɔ a kama yɛrɛ kɔni u ma sɔn ka o fɛn in don a kɔnɔna na ko wa Sénégal ka autorité maaw yɛrɛ kɔni Sénégal ka juru min yɛrɛ kɔni cari k'a yira k'a fɔ ko nin juru yɛrɛ de kɔni bɛ Sénégal yɛrɛ kɔni kan na k'u ye o wari min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ k'u ma o fɛnɛ fara o juru in kan a bɛ hakililajigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko min ye juru kɔni sarali ye k'o tɛ se ka bali ko wa diyagoya min ye trésor ye o kɔni bɛ bɔ a kalama wa a bɛ tila k'a fara ka fɛnɛ ko FMI maaw yɛrɛ kɔni ka nin conseil d'administration in fɛnɛ senfɛ k'u bɛna yira k'a fɔ ko Sénégal ka jamana juru yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko a bɛ lahalaya ɲuman na k'u bɛ se ka jukɔrɔma dɔn ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma